tanan ka se ɲininkalenw ma suro min ko komi ka an ka kumaw k'u kɔrɔ yɛlɛma faransi la k'u taradi faransi la an tun y'a fɔ ka saratiw fɔ mais mɔgɔ caman b'an ka sitiw kɔnɔ kɔfɛlaw la u y'u ka hakilina nati ko a kana kɛ parce que mɔgɔ caman bɛ kɔfɛ u b'an ka sitiw lamɛn u y'u ka kɔnɛnjɛ ni hakilina nati ko an kana sɔn k'u kan ka kumaw yɛlɛma k'u taradi faransi la ko parce que tiɲɛlikɛla ka ca sisan janko a sɛbɛnlama tiɲɛlikɛla ka ca sira kana d'u ma diɲɛ kana d'u ma u kan ka kumaw to u cogo la ko parce que mɔgɔ ɲuman dɔ bɛ se ka don a la n'ale y'a damina mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka fara kan ɲamariya ma di mɔgɔ minnu ma wala an ka a yir'u la dɔrɔn kana kɛ u ka kuma ninnu to u cogo la u kan'u taradi faransi la u kana wojolama kɛ u kana sɛbɛrɛlama kɛ donc o la a bɛ komi sisan bɛ min yɛrɛ jama lajɛ ma di kumaw taradili la ka taa faransi ma ɲininkali min kɛra ko dɔ ko ka musokɔrɔba de don wa kunsigi ka ca wo ko kunsigi bɛ meleke ɲɔgɔn na wo musokɔrɔba in yɛrɛ a tɛ kun tɛ se ka digi sisan a tɛ se ka pɛɲɛ ka ɲɛ yala olu bɛ se ka do tigɛ ka bɔ a la wa parce que kunsigi in cayara a b'a degun aw baasi t'a la mais dɔnnikɛbaw ko sugu ni muso kɔrɔla cɛ t'a bolo ni kunsigi muso ka kunsigi laɲini de pareni ani ka masiri i cɛ ye bon ni cɛ tɛ muso bolo a kɔrɔla cogo dɔ la kunsigi in ka ja kojugu a b'a degun dɔnnikɛbaw ko a dagara dɔ ka tigɛ ka bɔ a la mais a kana tigɛ kojugu k'a kɛ komi cɛ fana ka kunsigi ɲɔgɔn na a kana cɛ bɔnkɔɲɔgɔnya o la parce que o b'o delila kɛ jumɛn ye ko ciden fatulen kɔfɛ ciden ka furumusow k'u ye dɔ tigɛ ka b'u ka kunsigiw la ka bila hakɛ la komi ni ciden yɛrɛ tɛ sisan ni kunsigi bɛ k'a ma masiri ye donc k'u ye dɔ tigɛ ka b'u ka kunsigiw la ka bila hakɛ dɔ la wala dɔ bɛ se ka tigɛ ka bɔ a la mais u kana kɔfɛ kojugu k'a kɛ komi cɛ fana kunsigi ɲɔgɔn na bon ni ɲɛ ɲininkali min kɛ a bɛ komi baara ɲɔgɔnya min don a dilelen don ko marasaw dɔw ni iziniw dɔw de cɛ bon ni sugu an tɛ ninnu jaabi parce que hali saudiya fɛn o fɛn ye siso tɛ baara ninnu de u bɛ banki baara ɲɔgɔnnaw tɛ n'u nan'u ma a dɔw tɛ sɔn ka jaabu d'u ma direct ko parce que ninnu bɛ hatakiya siso tɛ in tigi u bɛ izinitigiw i n'u ka sigi de ka baara ɲɔgɔnya in bɛɛ u ɲininka bɛɛ la u k'a bɛ cogo fɔ i ye o la i k'a ni sariya yira ɲɔgɔn na min bɛ bɛn i b'a fɔ min tɛ bɛn i b'a fɔ mais nin cogo la baara ɲɔgɔnya dilolen bɛ siso tɛ baw de la u bɛ iziniw bon an tɛ se ka jaabu di olu ma n'olu dɔnnikɛbaa minnu b'u kɔrɔ ye u bɛ taa u bɛ olu ni siso tɛ tigiw u bɛ izinitigiw u bɛ sigi ka bɛɛ ɲɛf'u ye n'u ye kiiri min fɔ o la bon ko mɔgɔ min ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ tun bɛ a tɛ farida sali ninnu matarafa a bɛ wagati dɔ sali a tɛ wagati dɔ sali mais n'a tobira ka na sali teritibo ka mina sɔbɛ la minnu tɛmɛra la ka dɔ ko a k'u sara sali wagati minnu tɛmɛna la ka sali dɔ sali ka fara kan o bɛ cogo de o tɛ kuma sahalen ye kuma fula de bɛ yen fɔlɔ mɔgɔ min tɛ saliw matarafa farida sali ninnu matarafa kuma fula de bɛ yen fɔlɔ dɔnnikɛbaw ka kumaw la kati ma dɔw ko farida kelen n'i y'i tugu k'a to ye kafiri de
al ahadu alladhi baynana wa baynahum salat faman tarakaha faqad kafara ko ciden ko faranfansiya min be silamani kafiri ce o ye salli toli de ni mogo yo salli toye i kera kafiri donc wala ko farda kele i tugu kato ye kafiri do be ne don ko do ko ay nima farda toye pew ni be do salli ite do salli qataru do danger do be kabayra junubula ni ma kafiriya me kabayra junubu tigiye ibe danger la danger e munye ko ni sosoli be e ka folo do ko ye kafiriye do ko e ye silama me ye silama kabar junubu tigiye wo ye danger me ala kulli hali munu ni kafiriya wo munun ko ye kabayra junubu tigiye ni tobira ya farra sallu matraba usaralitrika parce que no semino ko saralitrika munna ko ciden ka tasirate ki tugu ka salli toye bo ni tugu ka farda toye ko yibo sara ni ya sara lamma ko tala parce que ciden ka tasirate ciden ko mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akoni mugo ye barake ne ka nyamarate bara min ko be sagema mana ki tugu ka salli toye ciden ka barata ka aka nyamaro ka tanka ni eyo toye hari ni yo sara alamma ko tala wala asarata ka na tubira doro aka ka tubu nye ka tubu ke konnanja tubu ye donc aka ewa nafila sallu chaya dro ka fara farda ka me munun temena ka usaralita ka bo ko an balmake do ko ale tumma kene wuli tun ka gilale ma fardaw do temena aleka amusa le o wasu balale be nin ke chogodi donc mo ni farda do yi tara farda do tara ka edani ujurade eni minyi tugo kato awute kelenya de nin korote munna minya tugo kato ya ko sarali toka minyi na farda do de ko ube ujura do de ya to ma farda do salla ko sara donc min yi yere tugu no yama ke o sisa katemenen kamba fu ay nil nyangira de ala mako de ta tala min ya tugu ka toy ni o ko o kana sara ale nyangira de hari na ya sara ala mako de tala o de ato ko ale kana sara me emmi ni wujura de ya to farrato taraka eto e ba sara kiden ko ni mugo min nyinana ikasalli doko ube sinogo de ita ima salli akon ni wulila ube ni hakili jigina sallina a salli kafara wure tara note donc nin tiga lebe banala parce que bana to do nulu be banala utenyi nin kalike parce que lu nyana bana be neka chogomi aka gele neka chogomi ube sobe bonna chogomi salli ma wajibi kan kabila nin kene yara mbe salli o de be bana to do mina ale ta do de jahiliya de ba do bilala farra be temuka wala ni farda munun temena ninka ka to banala le nyana adegulen de chogo minna tisika wuli farda salli nunun ta kade abu sara farda munun temena aleka abu sara bo ko ni esigilendo ete sallila mogo do ba ke ka salli kerefe bon na afilila aya dola ebe se ka latemewa ka soro ete sallila kafara ka o ibe se ka lateme wa ta'awana al birri wat taqwa ala ko min nyuma ye ko nyumaw ani ala ko ay nyogonde mu nyuma yani ala ko ay nyogonde ma ala donc na jora yoro dola e hakkili be aya ni isigilen ka fo akateme bashi tola bo ko do ko ewa ciden ko nambe ala deli anka deli firdausi la ko jikiru kerekerembe mimbe jannati firdausi sorowa ay qur'ana aya yere de be mi be ci se ka jannati firdausi soro ni minyeta suratul mu'minina ta
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأمانتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون فنيبا في جنة الفردوس سرو نمان كتب منو فورتا نونك ودي بك سبوي كفردوس ديما Kadwaudo bo ko afora ko ne cire ni tunyara katal fajiri salli abedda akinin kere ka kadwaudo fo be chogori duawin ko nen to kalama me hadisan nana ko ne cire tunyara katal fajiri ke na yasro fajiri sera abe wuli kata na ya soro wakati mase abedda akinin kere ka doni ni fora o dewu yen ninke hari nulu fana be misiri kono ni salatu bora nu ya araktal fajiri salli ubedda sawabato ye de sunnato ye sheikh silabun temiya ko akon nimbe mugode ka mugo mimbe sufen nafila janke komi ciden choko ciden tumbe arakantani kele de sallaba janyade wagato dola na ye arakantani kele inta fo ewa su ewa tilanchela na beba fo kata fotu sila tila sabana laba wakati dola na ya ta su tila sabana wakati na beba fo kata fajiri wakati donc ciren tumbo na fila jammi minke abesege na sege na ya rakata fajiri salli abedda kinin kere ka kallafiya doni sana kata farda salli ni moy bo buntemi ako akoni mugo min be sufen nafila janke kasege komi ciden tumba ke chogomi ni nye sunna e kake men ni mugo min to chogola sunnate e kai kake bo ko futuruni safoni nyogonche français juman kan kabila uli nyogoncha salli wakati nyuma ibn samir rahimahullah tumami alaykumana iyado futuri wakati wayata ni tilebina oye futuri wakati daminana fokata bilema mimbe tilebin foka dogo pew obeye futuri wakati bilema min tilebina bilema mimbe tilebin fe no obe dogora pew safo wakati deme safo wakati fana damina na odela ni maqibi safaqi safo wakati yata odela fokata suti lanje wala doni ko ye jate mina no semino ye min fo ka kitabu kono sarahu ni mum tiw akot le kabbi ani safo wakati kaddo mana bile mayin ka tunu parce que wakati be yelema tile fela wakati be tilema fela wakati be nene wakati be ako wakati dola eri kele ani militi bisaba futuruni safoche eri kele wakati dora eri kele ani militi bisaba wakati dora eri kele ani militi tani duru komi wakati be yelema chokomi donc ore kankaye ode be futuruni safoche eri kele ani militi bisaba ube eri kele wakati dora ani militi tani duru hal ni taqwimi ummul qura nde fama wakati mi maka eri sankuru kara mume ulu ye ewa eri kele ni militi bisaba indeta wakati be ode be futuruni safoche nu ube tile be minna anu be safo salli minna nu ya jate mina wakati be eri kele ni militi bisaba de bunu nyogonje ulu ya ajate mina kabila odela wala ni français de be safo ni futuruche eri kele ni militi bisaba ube na jigina chogo eri kele ani militi ta ani duru
nin ka ɲininkali ka surunya dɔrɔn ko degun b'a ka juru ka ca ale la ale ka degun in kosɔn fantanya in kosɔn o kɛra sababu hari muso min b'a bolo minana la degun b'a ka juru cayara la mais ko ale ye dɔ de sɔrɔ ko ale bɛ se ka juru don a la a ka taa kɔfɛ tubabu jamanaw la ka taa baara kɛ ka wari ɲini pour juru minnu b'a la a k'u sara ko ale fana tubabu jamana ninnu tali man di ale ye an bɛ bilasirali min fɔ a ye an bɛ bilasirali min fɔ ka taa Ibn Usaimin Salih Fawzani Ibn Baz dɔnnikɛbaga ba ninnu hali sunna wal jamaa u ye min fɔ kafiri jamana tali la ko ni fɔ n'a darura nana ni a darura b'i la saratiw bɛ yen fana ninsi minnu b'a saratiw kɛ juma ye a ka sɔrɔ diina bɛ e bolo diina min b'i bali i tɛ don ka nin denw la parce que ko kafiri jamanaw ye nin dungo jamana de fɛn bɛɛ labilalen bɛ ni bɛ dolo de min a labilalen bɛ lesogo labilalen bɛ aluwaati a labilalen bɛ jɛnɛya labilalen bɛ donc fo a ka sɔrɔ diina de ka sɔrɔ i bolo diina min bɛ e bali i tɛ don ka nin dungo la a filanan dɔɔni ka sɔrɔ i bolo dɔɔni min b'i bali n'i tɛ don ka subuhati ninnu na parce que kafiri jamanaw falen do subuhati fana de la i ka nabi ɲuman subuhati b'u bolo ciden ka ko la subuhati b'u bolo kuranna la subuhati b'u bolo silamɛya diina yɛrɛ la n'u mu i ba ciden ma pewu u b'i lasika la u bɛ subuhati dɔ bili kuloni t'i lasika la n'u ma se k'u ba diina la pewu u bɛ subuhati dɔ bili dusukun kɔnɔ diina ko la silamɛya ko la n'u ma se ka i kɛ mɔgɔ ye ka ala ko nankariya pewu u bɛ se ka subahatu bila i la ala ko la a ka sɔrɔ dɔɔni b'i bolo dɔɔni min b'i bali nin fana la i tɛ don ka subahatu la sabanan a ka sɔrɔ bato bangalen minnu ye wajibi ye ka i bɛ se k'u kɛ o cogo la i ka saliw i ka so i ka fɛnw i ka silamɛya sariya farida minnu b'u kan a ka jɔsen bangalen n'a ka bato bangalen a ka sɔrɔ i bɛ se ka olu kɛ u ɲɛma u tɛ se k'i balo la baara tɛ se k'i balo la donc ko ni ninnu sabatira i la ni mako dilala tubabu jamanaw la kafiri jamanaw la i ka darura dilola o la i bɛ se ka taa Nusemin ko bɛ taa hali ka kitabu la fatawa ala tariqi dɔw y'a ɲininka ka taa baara kɛ tubabu jamana ka garijɛgɛ ɲini a ko baasi t'a la mais sarati ninnu ka sabati la n'a darura bila degun b'i kan n ka taa garijɛgɛ ɲini ye baasi t'a la mais nin sarati minnu ka dafa i la bon ko sujuru la subhana rabbiyal a'la e y'a siɲɛ kelen de sɔrɔ u bɛ fula u bɛ se ka wasa kɛ wa i y'a dɔn dɔnnikɛbaw b'a fɔ ko n'i tɛ turu dugu ma i ye sujuru kɛ subhana rabbiyal a'la ko k'a fɔ siɲɛ kɛlɛ k'o de ye wajibi ye ko a to ye sunna ye mais nonseminu ko yan tenbihu bɛ n'i y'a fɔ siɲɛ kɛlɛ o de ye wajibi to ye sunna ye mais ni siɲɛ kɛlɛ min ye tamanina ka sɔrɔ i bolo sujuru la dɛ k'i tɛ duguma tɛ subhanallah ka wuli o tɛ dɛ o tɛ wasa kɛ koyi fo a ka sɔrɔ tamanina sabatira maafantiya sɔrɔla sujuru la ni sujurira maafantiya min ɲinini fɛ maafantiya min ye urukunu ye sujuru la o maafantiya sɔrɔla hali n'i ye subhana rabbiyal a'la fo siɲɛ kɛla wasara mais ni maafantiya in ma sɔrɔ e y'i ten don duguma k'a kɛ komi a bɛnna tasuma kami ma subhanallah y'a wuli o tɛ wasa kɛ dɛ parce que tamanina ma sɔrɔ o la donc nin ka kɔlɔsi
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. tanan ka senyin kaluma suro min ko komika anka kumaw ku koro yerema français la ku taradi français la antu nya fo ka saratu fo mais mogo caman banka situ kono kofela wula uyu ka hakilina nati kwa kanake parce que mogo caman be kofe u banka situ lame uyu ka konnenjane hakilina nati kwan kana so ku kanka kuma uyelema ku taradi français la ko parce que tinyali kela kacha sisa janko asebele lama tinyali kela kacha sira kana duma jen kana duma u kanka kuma uto uchola ko parce que mogo nyuman do be se ka do ala na ale ya damina mogo woro be se ka faraka nya maryama di mogo munuma wala anka ayiruda doro kana ke uka kuma nunun to uchola ukanu tarade français la ukana wojola make ukana sebere la make donc wala abe comme si sambe minyara jamala je madi kuma utaradiri la kata français ma nyinin kali min kera ko doko kamuso koroba dero wa kunshigi kacha wo ko kunshigi mbe meleke nyogona wo muso koroba nyire ate kunte se ka digi sisa ate se ka penye kanye yala wulu be se ka dotige ka bola wa parce que kunshigi cha yaraba deku aw bashitala mais don ke ba ko sugu ni muso korola cheta bolo ni kunshigi muso ka kunshigi la nyine de pareni anika ewa mashiri iche bon ni chete muso bolo akorola chogo dola kunshigi kaja ko jugo abadegu doni ko ko dagara do ka tige ka bola mais akana tige ko jugo ka ke komi che fana ka kunshigi nyogona akana che bonko nyogonya ola parce que bo de la ke juma ko chiden fatulen ko fe chiden ka furumuso ku ye do tige ka bu ka kunshigi wala kabila hakila comme ni chide nyerete sani kunshigi be kama masiriye donc ku ye do tige ka bu ka kunshigi wala kabila hakke dola wala do be se ka tige ka wala mais kana ko fe ko jugo ka ke comme tie fana kunshigi nyogona bon ni nyanyin kalimin ke abe ko bara nyogonya mindo adilelendo ko marsaw doni ijinu do de che bonni sugu ante nunun jabi parce que hay saudiya fi ngo fenye sisote bara nunun de ube banki bara nyogona ngute nuna numa ado te soka jabu de madrid ko parce que nunun be hatakiya sisote ntigi ube ijini tigun inu ka sigide ka bara nyogonya imbe unyinin ka bela uka be chogo foye wala ika ni sariya yira nyogona mimbe be iba fo minte be iba fo menin chogola bara nyogonya dilolombe sisote bawde la ube ijinu bo ante se ka jabu di uluma nu lu doni ka ba munumbu koroye ube uluni ewa sisote tigun ube ijini tigun ube sigi ka be nya fuye nu ye kirimi fo wala bon comme mogo mi ale ka ɲanamaya kɔnɔ tun bɛ a tɛ farida sallu ninnu matarafa a bɛ wagati dɔ salli a tɛ wagati dɔ salli mais n'a tobira kana salli teritibo ka mina sobe la minnu tɛmɛra la ka dɔ ko a k'u sara salli wagati minnu tɛmɛna la ka salli dɔ salli ka fara ka o bɛ cogo de o tɛ kuma sa ale ɲɛ
kuma fula de be folo mɔgɔ min tɛ salliw matarafa farda salli ninnu matarafa kuma fula de be folo dɔnnikibaw ka kumaw la kati ma dɔw ko farda kelen n'i y'i tugu ka to ye kafiri de al ahadu alladhi baynana wa baynahum salat faman tarakaha faqad kafara ko ciden ko faranfansiya min be silamani kafiri cɛ o ye salli toli de ni mɔgɔ ye salli to ye i kɛra kafiri ye donc o la ko farda kelen i tugu ka to ye kafiri dɔw bɛ nɛgɛ dɔnnikibaw dɔw ko ayi n'i ma fardaw to ye pewu n'i bɛ dɔ salli i tɛ dɔ salli kataru do danger do i bɛ kabayira junubu la mais i ma kafiriya mais kabayira junubu tigi ye i bɛ danger la danger ye mun ye ko ni sosoli bɛ e ka fɔlɔ dɔw ko i ye kafiri ye dɔw ko i ye silama ye mais i ye silama kabayira junubu tigi ye o ye danger ye mais ala kulli hali minnu ye kafiriya o minnu ko i ye kabayira junubu tigi ye o ni tobira i y'a farda sallu matarafa sarali to i kan parce que Ibn Usaymin ko sarali to i kan mun na ko ciden ka taa sira tɛ k'i tugu ka salli to ye bon n'i tugu ka farda to ye ko i b'o sara n'i y'a sara ala mako t'a la parce que ciden ka taa sira tɛ ciden ko mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu a ko ni mɔgɔ ye baara kɛ ne ka ɲamara tɛ baara min kɛ o bɛ sagi ma mana k'i tugu ka salli to ye ciden ka baara t'a kan a ka ɲamaro ka tan kan ni e y'o to ye hali n'i y'o sara ala mako t'a la o la a sara t'a kan n'a tubira dɔrɔn a k'a ka tubu ɲɛ k'a ka tubu kɛ kɔnɔndiya tubu ye donc a ka nafila salliw caya dɔrɔn ka fara fardaw kan mais minnu tɛmɛna kan u sarali t'a kan bon ko an balimakɛ dɔ ko ale tun ma kɛnɛ wulili tun ka gɛlɛ ale ma fardaw dɔ tɛmɛna ale kan a m'u sali o wasuwasu bala ale bɛ nin kɛ cogo di donc mɔgɔ ni farda dɔ taara ka e danni ujura de e ni min y'i tugu k'a to aw tɛ kelen ye dɛ nin kɔrɔ tɛ mun na min y'a tugu k'a to aw ko sarali t'o kan min ɲinana farda dɔ de kɔ ou bien ujura dɔ de y'a to a ma farda dɔ salla k'o kɔ sara donc min ye yɛrɛ tugu nɔgɔya ma kɛ o sisan ka tɛmɛ nin kan b'a fɔ ayi ni ɲangira de ala mako de t'a la min y'a tugu k'a to yen ni o ko o kana sara ale ɲangira de hali n'a y'a sara ala mako de t'a la o de y'a to ko ale kana sara mais e min ni ujura de y'a to farda dɔ taara ka e to e b'a sara ciden ko ni mɔgɔ min ɲinana i ka salli dɔ kɔ ou bien sinɔgɔ de y'i ta i ma salli a ko ni wulila ou bien ni hakili jiginna salli na a salli kafara wɛrɛ t'a la n'o tɛ donc nin tigɛlen bɛ bana la parce que banabagatɔw dɔ n'olu bɛ bana la u tɛ ɲininkali kɛ parce que olu ɲana bana bɛ ne ka cogo min a ka gɛlɛn ne ka cogo min ou bien sobe bɛ na cogo min salli ma wajibi kan k'a bila nin kɛnɛyara n bɛ salli o de bɛ banabagatɔw dɔ minna ale t'a dɔn de jahiliya de b'a dɔw bilala farda bɛ tɛmɛ u kan wala ni farda minnu tɛmɛna nin kan k'a to bana la ale ɲana a degulen de cogo min n'a tɛ se ka wuli farda salli ninnu ta ka de a b'u sara farda minnu tɛmɛna ale kan a b'u sara